Assimi Goïta aye Mutakatali denge uyo mine katrani oye wala saka Mutakatali denge ko diagoya ko bla ka video ke ka ngalon tike ka noro ayere fala kale fire de kume fe ka kureta ke Mutakatali denge amene kun do de ni mena e révélation ba do franka awa Mutakatali ka vibe danger la de ni koye Mutakatali sorotro Assimi Goïta ni murubo ko ni ulda faka mala mena e révélation de kawye bi lundi 18 mai 2026 Malion Mutakatali denge minena ou ka famille mogo ye communiqué bla fambe ko Mutakatali denge ka tununa kutaro kataro mina Mutakatali denge terrorisi abe Assimi Goïta de bulu Mali service de renseignement bulu de bulu Muribo kone ani Assimi Goïta ou ye Mutakatali denge mine ou ye Mutakatali ou ye direct ke ko beda Mutakaka ko fo Mutakaka boka video de ke ka fo ko ale kumbe fe ka kureta de ke Assimi Goïta la ko Mutaka kumbe fe ko Mutaka de Sadou Kamara faga ko fo Mutaka ka bode ka fo kale de Sadou Kamara faga Mutaka ko kale toke uye Mutaka jaka uye Mutaka balikate furata uye Mutaka be sayane balo chesa u bulla kataka Mutakatali denge oro kananoi Mutakatali kun krikaralu bolo semaine passée là ou tara docteur de ma malia kuma ina mede ou bolla ka tase docteur de ma ko ka certificat de décès sebe ou bolo ko Mutaka sara parce que Mutaka kumbe c'est Mutaka kun akusumara ko bolo ka sara ou bolla ko ka ta certificat de décès ko go glam maître Mutakatali la docteur Simason ko ka sebe ko mort naturel ou bolo ka sara di Docteur Colomba Munumbu, docteur do maseka asana sabalia do maseko don. Donc ou tarasisa docteur professionnel ou de fait ou ya a bouger akmorna ou ya bouger katana yoro la. Donc adona ko Mutaka masa, Mutaka kunkiri karaladi. Ola to anke video ke wakati do la kafoko Mutaka ko Mutaka saya ko kuma o fenge de o rimer secret de folie flyer. Bon Mutaka de o ko Mutaka de ka boka video ke Mutaka mason. Mutaka somoro ko ka fura di uma ko ka ta di Mutaka ma u banga fura di Mutaka ma u nyabala Mutaka tobe ka kirikara u bolo sanno u sorola ka fere sugu beke ka Mutaka denge negen ko kana ni Mutaka ka fura wi on allait maintenant u yomine Mutakatali denge bubulu u be ka Mutakatali denge u be ko fana torturer pour que o ka bo ka video ke tangalon tege k'ale fa yɛrɛ de Sadou Kamara faga k'ale fa yɛrɛ de déstabilisation kɛ k'ale fa ko Mutakatali ko ni terror de bɛ ko ka baara kɛ Mali contre la Mali ni système ni fana ye faso jɔ système dɔ d'u bolo c'est-à-dire u b'i minɛ ka ngalon tigɛ ka nɔrɔ i la i ma bɔ ngalon bɛ nɔrɔ i la u ka vidéomaniw bɛ bɔ olu fana bɛ kuma appuyer mun de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye u kɛlen ka Mutaka ye Sadou Kamara ba kɛrɛfɛ u siranna je m'excuse Sadou Kamara ka famille la u siranna irimeru bɔra ko Sadou Kamara somɔgɔw Sadou Kamara ka famille mɔgɔw bɛ fɛ ka Mutakatali ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Mutakatali ye Maliens u commencera ka siran Mutaka ɲa parce que u ye mun kɛ ba dɔ bɛɛ b'a kalama bɛɛ bɔra kalama ko Assimi Goïta de Sadou Kamara faga u bɛ fɛ o kuma de ka tunu ayi o kuma tɛ tunu dɛ Assimi Goïta de Sadou Kamara faga ni kuranɛ cɛ ne de y'a fɔ a ye yarɔ n tɛ siɲɛ fɔlɔ n bɛ kuma in fɔlɔ ni ala Assimi de don cɛ ma Sadou Kamara faga muso ma faga Assimi da faga wallahi men kale n ka tunga la n tɛ ngalon nɔrɔ a la maintenant sisan u ye u kɛlen ka fagali kɛ u jɔrɔlen bɛ Sadou Kamara ni mɔgɔ kari n'u ye o bɛ minɛ ko u bɛ ngalon nɔrɔ o la k'o tigi minɛ u bɛ Abedi tɔgɔ ninnu u taara baga Abedi ninnu bɛɛ ma k'olu bɛɛ faga Wallah u bagara Abedi madi Allah u bagara cɛma Sadou Kamara kɛrɛfɛ mɔgɔ tilancɛ bɛɛ bolila ka Mali bila fanga ma ɲi janfa ma ɲi Ala ka bɛɛ kisi janfa ma mais minnu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Assimi Goïta kun ni Assimi binna don min na Maliens tɛ sɔn o ma dɛ Général Abbas Dambélé ka mɔgɔw Général Nema Sakara ka mɔgɔw ni Assimi gɛnna don min na n'olu bɔra kaso la Ala y'aw ka Mali bila Maliens tɛ taa o kɛlɛ dɛ sɔrɔsiw dɔw de bɛ taa ɲini ka marifa cɛ aw la n'a ma kɛ a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ
Boubou Mabel Jawara et Gandhi Malien Nounou ani John Tuguni Boubou Mabel Jara Gandhi Malien Nounou anuka piti nou krikaraw billahi aw munun bora ka Abbas Damele ndoya ka general Nema Sagara ka ngalo noro ula ni kurita kra dongo du nolu bora kasola ka élément nu yaw tuya ka fuma tunya mogodi ta tofle nu yaw soronu ma marfa chala ka fuma tunya mogodi ayo dado surasu ka kula ama kuma nga dado la billahi me ka tie ma abolo malen ma kuma malen te sa ma ko surasu de be ka kontu régler aw munu be dabara bayala asimi go tabe ka ta surasu fa ka be ka ta asimi supporto ka wallahi ne be ka tie de fana donc ouye Abbas fenga menesan ouye maître Muntakatal denge ouye maître Muntakatal mene u bolo konu ye Seiba blaka bo ko Soiba be bo ko Malien be dawla Soiba tara basen ba do ala ki siki kan galon ba tege ouye 40 millions de di Soiba ma ne segu tungara da fo men bolo ko ta tesi tse ka jigi yen kale ala la ouye 40 millions de di Soiba ma 40 millions bina ni di Soiba ma ko Soiba ka boka kuma Soiba be barake Mali SE la ne segu tungara da fo ana ouye 40 millions de dama avec a vidéo ke mogo mi ye Malien beka taka de yokoro mogo mi ye Sado Kamara faga o kisigi ka vidéo ke a nyama nogo silente a bazelen do ko nyuma fa be briller avec a kuma hakili sigila a on la chobi sekake o sake chugudi mogo mi ye Sado Kamara faga mogo mi sababu ya to ko Mali Bamako attaquera kay fanya aga tla ko tigi bla ka fini aka bazen mu yere ni ne segu tungara na pirite ne bulu ataro bazen ta atara o fin de ta ko dola parler mba fa be briller Malien ko tout pour paraku tigara wula u ko kubake u krefa moko do ko kono yen ke ko Malien sobina de u yuka wulu fato la ba réseaux sociaux ka o ma marché ko Muntakatal ka bo ko Muntakatal ma bo ko lu ka crédit ko Malien tigara ulula ko Muntakatal ka bo u ye war proposer Muntakatal ye ko Muntakatal ka galon no la Muntakatal mason u ye Muntakatal baga ka intimider ko bo ko ni Muntakatal mason ku ba den faga Malien kuma be de fole fla ko ni Muntaka ma bo ko be Muntaka demine ka faga u betla ka ta Muntaka ka famille kama tukunde o kuma fe ni kele ne ke Sado Kamara musola o kuma fe ka ta Sado Kamara muso de kidnapper ko mine ko bla kan o ka bo ka vidéo ke fa de dona nuna ni fanga bankuma be si avec etandi mais wallahi Muntakatal denge be fe ka blaka kuma de ni Muntakatal denge bora ka kuma fo Malien si Canada la nu e kafri deundi abe fonne mako patriotisme wa abe fonne mako révolution ni ne révolution ya awulu pou wallahi beti karawla Muntakatal de il a quoi à voir avec vos bêtises Tcheni date politique kola abaka sanungo fenga oke c'est du jamais vu quoi c'est qui kele katla katangalo kati dere fana mine Mali président Madeli Kanike dans l'histoire du Mali aye fadi sagoudi aye fadonga jaga de ben ala na krache kata baga che dema ta dema miama bon kata baga oma vous savez ki chukujume Mali oni de karade Muntakatal demina na kata otaji la awa Muntakatal banale mbuburu de Oga Muntaka ni ma so ambi den faga voilà la vérité ni ma so ambi den faga awambi den bla la fana al na yo beke Malien te dawla Malien tikera wala de foka o choko fe aw mata kidal libéré fugare den nunu sigilembe muso am masa o beka kuma muso ko fa de bula muso mieto de bula ay 80 milliards nunu shona amata mo recruter aw tara ka taka armement photo de ira a chama yere be o te Mali ta yere arma chama mena irisu de ta chama jaka ayre to kalama avec un milliard chouin kanga sanu chouin o le ka Malien recruter anya fana ali Malien be si kongola ay Mali mo million kilenta Mali sorasiela ayawba ayaw sigi ka bolo fla courage ka mo bla nyokona ni sorasi nunu ka juguni kafri faronai a ben ala na ka nunu ini gerla na dro ubika ni gerla ni sorasula ubini mo kadu ubina be bla nyokona uka fango ya dabo ka be kun goshi nyokona ni u gerelula ni nu jara ni u ini sorasi ni jale dro be kini dobla nyokona u mase ku kese ku tungara la soroso e bela sorofone se ku tungara u mane ma buka jangona ali 2 secondes mo ko contrôle jamais de la vie jamais général Gamu nous soroso kele na bo général Gamu comme ne somina dro ne ngirata ne ma songa buka piège ko
nous ne mogo manubi pousse contre là e be o tigi dora o be o sura se kelo be tla ka to mogo kelen wole ka business ke no ituguni e malula bo ka fanga be fle u ka fanga d'abord ngalo noro mogo la ni sura so yene se ku tungara wole ko ne ka ngalo ntike ka noro ankara mogo aidara la benin korane che u yene wole ami bleka bo aidara contre là ambe ni wara hage dima do ni asimi gena ne tara malla nebe taka aidara nebe al ne mata aidara fi mbe taka mba fo mali media mbe kuma mali ma tigi tokofo ute dawara la ka mogo wole ku shuku bla mogo la uyene wole imam diko fana contre la ko imam diko ko ni farasi ambassadeur ntaro ko 100 millions ntaro de ko di imam diko ma kone ko boko video ke ne ko ka prévu irane la ngone ne se ku tongara fle ne te imam diko fede mais aw be ka kuma mu fo ye adalu jume be aw bulu o ma dalu dinema kone ka boka fo ngonte bo nyemba abulo ko ni ay betide o la to no ma be on de buya ye ne be résister ben be utara bubu ma bel ni abdou nyang sama o nyama nu utara lu sama ka to ko blanc u ka jeula bubu nunu ta ite dogere parce que nous ye mu fo olubo ke aw horonya be awna dambe ba ona ante so ko ma una farakun horo chama bala o be ya horo do yi o tara bara che dene masa mutaka tal dene tale fleta en ala che ni yugo ali binaka mogo te baga mogo de ma katumine asimi gotan nga juguni bina nunu ye billahi asimi gotan nye terroriste di billahi tallahi o sababu ba to nen mi kolosi billahi malen do be so mata fara bina nga nun contrôle nous avons pouvoir terroriste mada de ala kamalida c'est des vagabonds des bandits des voyous billahi tallahi abeta mutakatal de mine mundila ali terror te songanike katri de mine kangalon norila au fle coup de kebi crédibilité tawla bili bet kero la foka o choko fe po bet kero au labi au te horon deuni billahi tallahi awa beta aw beta awa mogo be forolan ke aw tagamato na ma ta ko ne nyama dini aw beta be fanga in plan ntaro bi shiri ntaro do ma aw beta aw bi to ko abe juwa ka tebe mali président betaka ne de segu tungara fa se bagada vous êtes des voyous des maudits billahi taala changa vidéo en bla quoi